lagosi sɔrɔ, ne kana lagosi. To bisimilayi. Dugu in donsokuntigi, ne tun ye filan ye. Dugu in donsokuntigi ma lagosi sɔrɔ, lagosi. To bisimilayi. Dugu in tile bɔyɔrɔ kɔrɔn fɛ, ne tun ye filan ye. Dugu in kɔrɔn ma lagosi sɔrɔ, fo jigi dar'o kan, ne kana lagosi sɔrɔ. To bisimilayi. Dugu in tile bi yɔrɔ tun ye, ne tun ye filan ye. Dugu in tile bi yɔrɔ kɛra maaw jigi ye, a ma lagosi sɔrɔ. Ala kana ne lagosi. Ne ko Ala, ne ko a kira, i b'a tu lemuru darɔ k'a tereke sikulu in, k'o sikulu in cɛ tan k'a mari tɛgɛ kɔnɔ. N'i y'o kɛ, i b'i ɲɛda salo n'a ye jama rɔ. Hali ni maa o maa ye kuma ta i da la caw, kana jaabi beli, maa salen don. Awɔ, u de taara réunion yɔrɔ in. Siga tɛ n na. Ah, dɔnni bulon. Wala. Wallahi. Bari an kan ka nin di. Nin kan ka di. Wala cɛ ŋanaw mo bari. Mɔgɔ dɔ bɛ yen réunion kɛnɛ kan, mɔgɔ dɔ bɛ yen, a taalen dugu la, ani dɔgɔyali man kan. Siga t'a la. N'aw ma se k'a ka dugutigi kɔni nɛni, a bɛ nin to yen. Siga t'a la. N'i ma se k'i fa ni ba nɛni, a bɛ nin to yen. Ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔni ɲɛ wulila k'i jaabi caw dɔrɔn, ɔ a y'a fa n'a ba, i b'a sɔrɔ a y'o de kɛ ten, kana kuma bilen. Siga t'a la. Eh, Baharu, nin ye tiɲɛ ye dɛ. Awɔ, donc ni maa o maa y'i ba i mako don nin mɔ, kuma banna, e de ta ye cɛŋanaya ye, Siga t'a e la. de ta ye musoŋanaya ye. N y'o di Ala kama, maaw k'a kɛ. N'i bɛ taa baara yɔrɔ o baara yɔrɔ la, n'i y'a kɛ ka taa yen, i ni yɔrɔ bɛ sigi o baara yɔrɔ la, hali ni tubabuw dɔw tɛ se k'i dɔgɔya. Siga t'a la. Hali ni tubabuw du tɛ sigi an ka farafinw kun na. Siga t'a la dɛ. O ye tiɲɛ. Farafin bilalen tubabu ɲɛ baarada la, dɔgɔya dan. Dɔgɔya don. N'i ye nin kɛ, u b'i ye k'i sani, u tɛ se ka i tɔɔrɔ quoi. Ayi. U bɛ girin i kan de. Mɔgɔw bɛ girin i kan. Nin ye tiɲɛ I ye. tɛ se ka dɔgɔya. Siga t'a la. Donsokuntigi ni ji bɛ sigi, Ala b'o bonya da i kan. Siga t'a la. Dugu kumatigiw ni yɔrɔ ji bɛ sigi, O bɛ sigi. Ala b'o bonya da i kan. Siga Ne t'a y'a la. f'i ye ko ninnu dɔnni ninnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kelen de. Taa ɲɔgɔn sɔrɔ kelen. Voilà, donc e mori dɔnni ye o, e awa fɔlɔ dɔnni ye o, dɔnnibaga yɛrɛ ni nin dɔnni fila bɛɛ ma développé e la, ne mana ne yɛrɛ bolo i ma dɔnni la, nka i bɛ da yɔrɔ jɔ. Siga t'a la. Nin I ye ka tiɲɛ. kan ka da yɔrɔ jɔ. Siga t'o rɔ. Wala ni nɔnni min filɛ k'a fɔ, n'i ti nin fila bɛɛ ɲɛdɔn, i ka kan ka da yɔrɔ jɔ de rɔ. Siga t'a la. Wala i man ka kuma ka kɔsa k'o yɔrɔ jɔ o rɔ. Siga foyi t'a la. Bari n'i y'a mɛn ko mori, anw fɛ yan moriw ye jumɛn sɔrɔ yan? Moriya y'a sɔrɔ ni fɛn minnu bɛ ka fɔ, donsoya dɔnni, olu tun bɛ yan. Siga t'a la. Kɔmatigiya dɔnni, olu fana tun bɛ yan. Kun bɛ yan. Hɔrɔnya yɛrɛ fana dɔnni, olu tun bɛ yan. Kun bɛ yan. Moriya nana siri olu la, n'olu de jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wallahi. Mais i kana taa a fɔ de k'i b'o bɛɛ de faro ka fili ka bɔ yen, o tɛ dɛ. Wala ne sigilen filɛ, kusi min min kɔnɔ, i bɛ se k'a sɛgɛn kuranɛ kolo fana ma. Siga t'a la. Kuranɛ o haya ye, ayiwa, hijibu 60 ni kɔ tɛ yan. O don. O don. Haya 6000 ni kɔ tɛ yan. O don. Mais kulusi ka ca n'o ye. Ɔhɔn. Siga t'a la. A ka ca ye. Subahanallahi. A ka ca n'a ye. Kulusi ka ca n'o ye. Siga t'a la. Ne bɛ se ka n sigi n bɛ kulusi fɔ aw ye. Aw de bɛ sɛgɛn. Wallahi. Mais n bɛ kulusi fɔ a ye nin yɔrɔ la sa, fo ka taa fayiri se. Siga t'a An la. bɛ ka kulusi tu. Tiɲɛ. Min bɛ mako ɲa, min bɛ mako ɲa. Siga t'a Min la. bɛ se ka ɲa, walima Ala bɛ se ka min échouer. Bari kulusi bɛ ten, n'i y'a bila a t'e bolo bilen. A bɛ Ala bolo. Kulusiw bɛ yen min bɛ kɛ yiri la, n'a bɛ se ka adamaden yɛrɛ ka maaya duga. Fɛn tɛ o, yiri bɛ adamaden ka ko ban dɛ. O yiriw bɛ yen. O kulusi ninnu, n'i y'o bila, ni fɛn min dugaw man di Ala ye, Ala b'a sen da o kan. Bari ale de ye tigi ye. O tuma na, n ye nin ji. Ala ka jɔnw fana mako don na. A bɛ faamu wa? A faamuna karamɔgɔ. O tuma na, n'i bɛ taa sigida min fana la, n bɛ fu d'u ma. N'i bɛ taa sigida min na, i bɛ yɛlɛma i ka du kura kɔnɔ. I bɛ taa sigida min na, i bɛ yɛlɛma i ka du kura kɔnɔ. A kulusi filɛ. I bɛ gabakurun jɛman, gabakurun jɛman kumaba dɔ ɲini. I bɛ t'i sonsoro tɛna. Ko bisimilayi. Dugu in dugutigi kɛra sigilankurun ye. K'a di ne karisa ma. Ne ye n sigi a kan. Dugutigiw, a bɛ hakɛ to dɛ. Aw ka ko ka ca ko in nɔ dɛ. A bɛ tan de o. Bari fɛn min ni n'olu bɛnna ka ban, ni ko bɛ ɲa, o de y'olu ye. Dugu in dugutigi kɛra sigilankurun ye. K'a di ne karisa ma. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu in dɔnkuntigi muso kɛra sigilankurun ye. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu in dugutigi seere fɔlɔ kɛra sigilankurun ye. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu in denmisɛnkuntigi kɛra sigilankurun ye. K'a di ne ma. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu in jelikuntigi kɛra sigilankurun ye. K'a di ne karisa ma. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu bilakorokuntigi kɛra sigilankurun ye. K'a di ne ma. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu in kɔlɔnmada kɛra sigilankurun ye. K'a di ne ma. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Dugu in kaburu dɔ kunkɔrɔla kɛra sigilankurun ye. K'a di ne karisa ma. Ne ye n sigi a kan. To bisimilayi. Ne ni suw kura, ne ni ɲɛnamaw bɛɛ ku. Ni ne ni suw ma ku, ne ni ɲɛnama tɛ ku. Ne ko Ala, ne ko a kɛra. O tuma na, i bɛ n tu awa farajɛ in na siɲɛ 7, ka farajɛ in na i ka du cɛmancɛ rɔ. I bɛ to i sigi a kan, i b'i seliji minɛ. N bɛ n kali Ala la, maa ti sɔrɔ a kabila kɔnɔ maa min k'i darɔ kuma lagosi. Allahu akbar. Allahu akbar. Dɔnni bulon. A walawala. N'a ka kabila ka bɔ nin kɛ. Ne bɛ nin ye du caman kɔnɔ. A ɲɛ tɛ f'u ye. U k'u ɲɛna ko sagajigi kunkolo donba bɛɛ jukɔrɔ. O tɛ dɛ. Awɔ, maaw cɛŋanaya ti kɛ da la quoi. Ka kɛ faama yɛrɛ ye, ka kɛ jalatigi ye, ko nin ɲɔgɔnnaw tɛ e kɔnɔ. N ko ne bɛ kabako ye i la. Kuma e bɛ se ka kuma cɛw kuma yɔrɔ la. Ala ye ɲɛmɔgɔya ji mɔ kaban, k'e ye kungo de sɔrɔ. I t'a dɔn ko cɛw bɛ kɔ de. I ye cɛw ta k'i sigi, i ye baara sɔrɔ dɛ. Sigilen in la puruti fo ka taa dawolo fara. Ni Ala y'a kɛ, ni dara i sigiyɔrɔ ka gɛlɛn, i dara kulusi ka gɛlɛn, i bɛ ta sɔrɔ a samama bɛɛ bɛ kɛlɛku k'u